balimaw ani ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko palais présidentiel la ni o ye jamana ɲɛmaa ka baarakɛyɔrɔ ye yen kɔni tasuma dɔ wulila yen kunun ko tasuma in wulila palais daminɛ de la janni ka se rond-point ma kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin tasuma in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko courant de ye tiɲɛni kɛ wa bâtiment fɔlɔ minnu bɛ yen ni o ye so fɔlɔw ye ni olu bɛ daminɛ ninnu na a kɔni sera olu de ma ale kɔni ma se ka taa yɔrɔ jan ka d'a kan pompiers nalen olu ye sera k'a faga joona o tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira o la fɛnɛ k'a fɔ ko dili ni o bɛ Nara mara la yen fɛnɛ tasuma dɔ wulila yen kunnafoni dɔw sera an ma minnu b'a yira k'a fɔ ko o kɛra sibiri tɛmɛnen de ye ko o kɛra yen sugu de la kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ k'o kɛra tiɲɛniba de ye k'a d'a kan ko butigi caman bɛ yen ani feerefɛn caman k'olu kɔni jenina nin tasuma jugu in fɛ kunnafoni kɔni y'a yira fɛnɛ ko nin tasuma in kɔni mɔgɔ ni ma to a la wa a ma mɔgɔ si jogin fɛnɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ an b'a yira k'a fɔ ko Marikala Segu mara la yen kɔni fɛnɛ yen maire kura ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko Marikalakaw kɔni ko degun fila kɔni b'u kan nin waati in na o degun fɔlɔ ko o ye lɔgɔko ye ko k'a d'a kan kɔni ko tasuma mɛnɛ lɔgɔ ko kɔni gɛlɛyalenba bɛ yen yɔrɔ la k'a tɛ sɔrɔ yɛrɛ ko Marakalakaw kɔni u bɛ yɔrɔ min na sisan ko tuma dɔw la u bɛ wuli de ka fo ka se kilo 100 ani kɔ la ka taa lɔgɔ ninnu ɲini ni ka se ka u ka tasuma ninnu mɛnɛ ani ka fɛn baara wɛrɛ kɛ n'a ye ale kɔni maire y'a yira k'a fɔ ko nin kɛlen bɛ degunba ye Marakalakaw ma ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ ko degun wɛrɛ min b'u kan ko o kɔni fɛnɛ ye de ko k'a d'a kan ko Marakala pont ko lakana koɲɛw kɔnɔna na ko a kɔni a kɔnnen don ko mɔgɔ ka mɔni kɛ fo kilomɛtiri 1 ɲɔgɔnna pont kɛrɛfɛla la k'o fɛnɛ kɛlen don degunba de ye Marakalakaw ma ko k'a d'a kan fɛnɛ ko olu Marakalaka caman kɔni olu ka dahirimɛ o bɛ sɔrɔ nin mɔni de la o kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi a' ni ce aw ka tulomajɔ la